بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ayiwa, o kɔfɛ, sariya yafalen don nɔgɔ minnu ma, o ye saba ye. Silamɛya sariya yafara nɔgɔ saba de ma silamɛya ka diya la. A fɔlɔ fɔlɔ, o de ye sirabakan buguri, n'o ye sirakan buguri ye. A filanan, o de ye sirabakan jinɔgɔ, sirabakan jinɔgɔ min walima sirakan jinɔgɔ min a ka gɛlɛ k'i yɛrɛ taga a ma, sirabakan jinɔgɔ min n'a ka gɛlɛ k'i yɛrɛ taga a ma, sariya yafara o ma. A sabanan ye min ye, n'o y'a laban ye, fɛnju min joli tɛ woyo ka tɛmɛ fali tɔgɔlɛ kan, o kɔrɔ ye fɛn min n'a fagara, a joli tɛ woyo duguma ka tɛmɛ i n'a fɔ 20 ŋana hakɛya kan walima dɔrɔmɛ 5 hakɛya kan, o tuma yafa kɛra o nɔgɔ ma. I n'a fɔ soso debi, n'i y'a faga i la, joli b'a la, nka yafa kɛra a ma, sabu a joli tɛ woyo. Nka ni mɔgɔ min ye sɛ faga, n'o joli ser'i ma, o ye nɔgɔ ye.